kabini sisan tɛ koyi i y'a fɔ cogo min na u y'a ko in kɔrɔbɔ Amadu Tumani waati la k'a don kɔdi kɔnɔ an wulila k'an jɔ jamana silamɛ bɛɛ lajɛlen y'a faamu jamana silamɛ bɛɛ u wulila an y'an disi da o ko in na Ala ye barika don a la parce que Ala b'a dɔn ka fɔ ŋaniya wɛrɛ t'an na fo ka Ala ka diinɛ in défend wallahi ŋaniya wɛrɛ t'an na jate wɛrɛ fana t'an bolo a la agenda wɛrɛ si tɛ min tɛ Ala ta ye Ala de b'o dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛw kan Ala ye barika don o kuma la u ye fɛn bɛɛ kɛ nka o ma se ka tɛmɛ nka fɛɛrɛ jugu ni dabali jugu minnu bɛ sen na n'an bɛ kangari da ji jukɔrɔ k'a fɔ a tigiw ye a y'a kɔlɔsi a kana sɔn nin kana kɛ a fɔra gundo la k'a fɔ bange la nka sɔn ma kɛ a ladilikanw ma fɛɛrɛ min ɲinina dabali min ɲinina ka jamana janfa ka jamana alisilamɛw janfa ka jamana danbetigiw janfa parce que kuma in kɔrɔ y'o de ye voilà o ye jumɛn ye anw ka jamana na anw b'a kalama a dalilu b'an bolo ŋunuŋunu kuma tɛ kariw y'a fɔ o kuma tɛ nin tɛ opposant kuma ye nin tɛ fɛn wɛrɛ kuma ye an n'olu tɛ nin kuma kunna ayi nin ye kumaw de ye minnu dalilu b'an bolo kabini mois d'août tɛmɛnen jamana école karamɔgɔ ɲɛmɔgɔ dɔw a sengolaw a hakilitigiw u faralen bɛ ɲɔgɔn kan Segu u bɛ ka document dilan ka papier dɔw dilan papier minnu bɛna don jamana kalansiraw fɛ kalanso o kalanso bɛ jamana in kɔnɔ k'a taa 5e année na fo ka taa bila sanfɛla la kumakan in ni hakilina in ka kan ka don a la cogo min na o document ni o hakilinaw de dilan la jamana fɛ jamana wɛrɛ bɛ yen jamana min tɔgɔ ye ko Hollande jamana o de y'a miliyariw di pour que a ka don an ka kalansira fɛ an denw ka kalan u ka sɔn u k'a dɔn k'a fɔ gɔrijɛgɛniya n'o ye PDA ye wala o ko in tɛ kojugu ye n'a bɛ maa min na o ma kan ka lagosi k'o fɔ k'o don an ka école karamɔgɔw kun u k'a dɔn an denw kun a ka kɛ jamana ka kalan ye ka PDA kalan ka diya n'a ye jamanadenw ka wuli n'a hakilina ye anw b'a fɔ don o don u b'a fɛ ka jamana in ci bɔgɔbɔ o kuma min bɛ fɔ n'a bɛ kɛ maaw kɔnɔ k'a fɔ k'o ye ayiwa dantɛmɛ kumaw ye u ye dulɔ u y'o kɛ fɛn fu ye ka dɔrɔgu kɛ fɛn fu ye ka jɛnɛya yɔrɔw kɛ fɛn fu ye maa mago t'o la sisan PDA in mɔgɔw b'a la a bɛ fan bɛɛ fɛ nka o tɛ labɔli kɛ u bɛna kɛ jamana yɛrɛ tabiya ye jamana kalan yɔrɔw k'a don a kɔnɔ a papier filɛ nin ye ɲɛkɔrɔ yan kuma tɛ ko n y'a inventé walima i bɛ faama juguya la i y'o kuma fɔ walima i bɛ faama i ni faama ka di i y'o kuma to yen o kuma tɛ o kuma in tun bɛ ŋunuŋunu na fɛn min y'an funu ko ninnu kɔrɔ anw b'o dɔn ŋunuŋunukanw tun don nka an ma taa ŋunuŋunukan fɛ ŋunuŋunukanw y'a to an y'an yɛrɛ minɛ nka bi ŋunuŋunukan tɛ wa dalilu de b'an bolo an tun bɛ ka fɛn min mɔmɔ an y'a ye de kɛnɛ kan n'o bɛ kɛnɛ kan an ka kan k'an makuma an ka kan k'an mako ka Ala janfa k'a kɛra janfa ni nkalon don u ka wuli ka kuma kɛ u bɛ se ka kuma wa ministère de l'éducation section pédagogique min bɛ yen n'o ye ka kalan k'a don maaw kunna minnu b'a ko kunna ne b'u dɔn u bɛ dɔn u bɛ baara min na a kibaruya sera an ma bi ko tɛ nka an bɛ k'a mɔmɔ baara in ye jumɛn ye ka nin de don anw ka kalanso la den min bɛ san 11 san 12 a k'a jira a la k'a fɔ ko PDA tɛ kojugu ye lebu ko tɛ maloya ko tɛ a kuma yɛrɛ ma kan ka fɔ maa ye k'o ka don denmisɛnninw hakili la jamana min y'a wari di o ye Hollande jamana ye a y'a miliyariw de di pour que a ka don jamana kalanko la wa jamana ministère de l'éducation y'a validé voilà olu y'a validé u jɛnna n'a ye o bɛ k'a don système kɔnɔ a papier bɛɛ b'an bolo a dalilu bɛɛ b'an bolo u tɛ se k'a sɔsɔ bon ninnu bɛ jamana jɔli de ɲini wa u bɛ jamana cili de ɲini nin ye Ala janfa de ye wa
ni ye kira janfa de ye wa ni ye silamɛya janfa de ye wa ni ye mun ye n'o tɛ mun don ala janfa de don nin jamana min n'o ye silamɛya jamana ye nin jamana min n'a dara nin fanga ninnu na ka nin bonyaba in d'u ma olu ma fɛn sɔrɔ k'a kɛ fo ka na nin jugujuguya in ta k'a kolokolo k'a don jamana kɔnɔ fo k'a don jamana kalan kɔnɔ denmisɛnninw hakili ka mɔn n'a ye o plan de bɛ kɛ jamana na an sigilen nin bɛ ka kɛ ji wɔyɔ ka don jamana kɔnɔ non ni n ko n bɛ kuma a kuma ka gɛlɛn mais n b'a fɛ k'a fɔ alisilamɛw ye nin ye kuma ɲɛbila de ye ni ala jɛna n'a ye jamana silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ nin seere ma wa an bɛna jamana silamɛ bɛɛ de wuli parce que nin tɛ kɛ anw fɛ yan ayi ni ala sɔnna nin tɛ kɛ anw fɛ yan nin tɛ kɛ anw fɛ yan anw ni amadu tumani ture kɛlɛ fɛn min na nin ka jugu ye ale ta ye ŋaniya ye bisikiya don u y'a sɔɔri kow la nka a ma jɛya mais nin ye kɛnɛkanko de ye o a papiye de b'an bolo maa si tɛ se k'a sɔsɔ a bɛ ka kɛ a teliye mɔgɔw hali bi u bɛ segu u ma tila yɛrɛ fɔlɔ don o don u bɛ document dɔ dilan u b'a valider ka taa ministère la bon fɛn caman bɛ faamu ka ministère yɛrɛ bila tuma bɛ kalanyɔrɔ in u bɛ maa minnu bila a kunna k'a ka ministres ye i bɛ taa sɔrɔ diinɛ wɛrɛ mɔgɔw don a bɛɛ kun ye ko dɔ de ye tuma bɛɛ u b'o de kɛ janfa dɔ de b'a kɔrɔ janfa min n'an b'a kalama mais sanni anw k'a dɔn o y'a sɔrɔ ala y'a dɔn bon o tɛ se ka nin k'i ka jamana na ko jamana in bɛ ɲɛ i bolo ayi parce que o ye ka ala janfa ka kira janfa ka silamɛw janfa ka jamanadenw janfa ka juguya ani n t'a si dɔn ala ye dugukolo firini maaw ye ka tasuma juguw ka ni jogo minnu ye k'o jogo ta k'o don anw ka kalan kɔnɔ ko denmisɛnninw ka lamɔ n'o ye k'a don kalan kɔnɔ denmisɛnninw ka lamɔ n'o ye k'a fɔ ko ni o kɛra o ye ko ɲuman ye ko jugu tɛ maa kana maa kɛlɛ o kɔfɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ anw ka jamana bɛna laban ka kɛ PD jamana ye jamana min y'a wari bɔ n'o ye Hollande ye o jamana 50% o kɔrɔ ye a jamana tilankɛ bɛɛ ye PD ye olu de ye wari in bɔ muso dɔw de bɛ ko in kunna a bɛ yen a b'a diriger yan wari bɛ na o bɛ wari di projet ma parce que n'i ye wari di anw kɔni fɛ yan diɲɛ ko bɛɛ bɛ kɛ o wari dili ni wari dun y'a to an ye jamana dun k'an sigi ka jamana don kunbala na k'an sigi bi taayɔrɔ t'an na fɔyɔrɔ t'an na mɔgɔ t'a dɔn i b'i ɲɛsin maa min ma ka jamana ko ban mɔgɔw sigilen ɲɛna dɔwɛrɛ tɛ bɛɛ ko n ka n ta sɔrɔ dɔrɔn a to o tɛ n ka problème ye fo ka jamana k'a bin nin bi cogo in na maa minnu ye jamana in bi i bɛ se k'a fɔ clan kelen walima du kelen o ye jamana bin militairement ka tila k'a bin politiquement est-ce que adamaden minnu t'u hakili kan dulɔ ni dɔrɔgu ni nin jogojuguya ninnu olu bɛ yɔrɔ min ala bɛ hakili ɲuman yɛrɛ di aw ma wa aw bɛ se ka jɔnni kunbɛn aw bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ ka jamana bɔ ko jumɛn na a tɛ se alijawabu a tɛ se ala k'an bɛn sababa. an balima silamɛ lamɛnnikɛ jɛkulu aw ye kuma min mɛn le très respecté le grand sage l'imam Mahmoud Dicko Da kuma kɔrɔ tɛ nin fɔra bi a kumana hukumu min kɔnɔ aw y'a faamu o tuma ni ala sɔnna wagati nataw la alisilamɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛna wele diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛna wele kalankɛla ɲɛmɔgɔ minnu bɛna wele